États-Unis sariya sunba ka sariya min bilara sen kan san 118 waatiw la n'an ko 18e siècle tungarankew ni fasodenw kama sariya bulon de be ŋaniyaw ta o siratigɛ la nga jamanakuntigi Donald Trump y'a fo ko tungaranke minnu be wolo États-Unis u tɛna kɛ fasodenw ye tugun anw ka jamana dɔrɔn de be sɔn o ma ni min wolola an fɛ dɔrɔn a be kɛ fasoden ye i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na o ye kolankolon de an hakili la an y'a fɔ ka da sababu dɔ de kan wa dɔw tun b'a fɛ ka ni ŋaniya in lawuli kabini waati jan Donald Trump ka ni laɲini mɔgɔ caman ma sɔn a ma États-Unis bawo u y'a jira ko sariya sen 14nan n'o ye 14e amendement ye n'a be ye hadamadenw hakɛw kama jamanakuntigi si tɛ se k'o lawuli Amerika Tuyette Douane ye Asie ni Ameriki musow ka tɔn mɔgɔ dɔ ye Originally, it was a to daminɛ ensure a that kɛkun ye de farafijɔn minnu tun be yan walasa u ka se ka Ameriki fasodenya sɛbɛn sɔrɔ wa sariyabulon ka sariyaw jamanakuntigi si tɛ se k'u bama sariyabulon dɔrɔn pewu de be se k'u lawuli wa jamanakuntigi ka ni ŋaniya in man kan way by a president. nga Donald Trump kɔni n'a jɛɲɔgɔnw ka laɲini ye de ka sariya in ta tungarankew kama walasa jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ Brian Mbabe n ka fɔ la républicainw ka wasaden President Trump has made it clear jamanakuntigi Trump y'a fɔ ka jɛya ko ka sariya ta tungarankew nacogo kama ani ka sariya sen 14nan lafasa o b'a to Amerika jamanabaya be d'a ma a ka nin ŋaniya in tarikuw kɔnɔ b'a to tungaranke minnu wolola an fɛ dan be sigi u ka fasodenya sɛbɛnw sɔrɔli la Trump ka laɲini waleyali be sɔn ka gwɛlɛya sariya siratigɛ la bawo an be waati min demokratiw ka politiki tɔn procureri be mara 22 minnu kɔnɔ ye sɔsɔli sɛbɛnw bila kiiritigɛsoba la ka jira ko Donald Trump ka hakilina ɲi be sariya sen 14nan sɔsɔ The Supreme Court reaffirmed kiiritigɛsoba it tun in y'a a jira case ko where tungaranke minnu a lot bɔra of Chine Chinese n'u ka ca immigrants' a ka gɛlɛ u ka citizenship jamana was sɛbɛn sɔrɔ disputed, and the nga court a laban reaffirmed kiiritigɛsoba ko sariya sen 14nan b'a to o tungaranke chinois be jamana sɛbɛn sɔrɔ citizenship. Seattle mara kiiritigɛla ma sɔn ka Donald Trump ka ŋaniya in waleya fɔlɔ bawo a kuma bɛ sen na k'a bɛna bila kiiritigɛsoba bolo kan ni Trump ka ŋaniya in waleyara tungaranke minnu bɛna wolo sisan ani minnu fana ma wolo sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye u ma